Bra, on va faire l'alphabétisation. L'alphabétisation, c'est quelque chose dans l'alphabet qui est réalisé dans le monde. Donc, tu me dis là. On va aller à l'enseignement. Si Kalang est gagné, lui Kalang clé là. Et pour le but, il y a qui m'a dit donc, faut la clé là. Oh là, ne faut pas un peu en année. Oh, quand ça. Donc, quand je dis il y a l'alphabétisation A, B, C. Donc, quand je dis A, tu répètes A. Nengo A, il va se faire pour moi. Donc, c'est ça. A. Il fait rien. A. B. Quoi de bila? B. B. C. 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 D. D. Voilà. Donc, c'est ça. Il sera bec à 600. Il y a force là. A, B, C, D. A, B, C, D. A, B, C, D. Regarde, ma belle n'a pas de diplôme de soir. Fougaré. And the getting a you can alphabet to Chico. Voilà, bro. Donc aujourd'hui, on va commencer la cour. Donc c'est la différence même Tony qui n'est pas les riz. Les taux et les riz. Quelle est la différence? Eh, monsieur. Tony qui est. Il est Tony. Ah, Nanti, tu as le coup de poids de paix. Mais n'est qu'il y a des potes pour l'aïe. Au béni pour un jari. Kaki. C'est la riz. Les riz. Et donc, il faut des flights qui fait. Ah, donc, il veut qu'il fait. Fugari tega foye fugari ko. Fugari tega foye fugari ko. A fuga nyere. Fugari tega foye fugari ko. Ede fugari. Fugari. Endono. Non mo to. Fugari tega foye fugari ko. Fugari tega foye fugari ko. Kalande de fugari. Karamora fugari. Ede fugari. Non mo to. Afo lokol de fugari. Karamora fugari. Lokol de fugari. Lokol de fugari. Bura. Alors n'est-ce que diplôme ko bani. Faut ta jemle ti diplôme so bi. Karamugo bola. Basay dafa jiu. Danga be mo bi banga ko muso di la ko metri masaka. Danga be mo ma le ko dinga ko muso kan. Enjondo. Non woto. Danga be mo bi banga ko muso di la ko metri ma. Danga be ma kalande ka ko muso kan. Enjondo. Non woto ko karama. Dari bi ko muso de wa tadi de. Ndati. Ibadi wa tadi. Ndati. Ibadi. Umadi jamani. Ho jema ibadi wa. Umadi. Mema. Le monde parent. Imada kula surugu manika yake ina daula. Imada kula surugu manika yake ina daula. Enjondo. Non moto. Imada kula surugu manika yake ina daula. Imada kula surugu manika yake ina daula. Imada kula karamugo mana kalande kayaki ina daula. Imada kula kalande mana karamugo kayaki ina daula. Le monde parent. Nina ti wula ka mulbali afa foni jega bla sogono. Nina te wula ka mulbali afa foni jega bla sogono. Sika ka de kanye. Nina te wula ka mulbali afa foni jega bla sogono. Kalande te wula ka kalabanje afa foni devoir boluda la. Karamogo te wula ka kalabanje devoir fa foni kalande ma leçon ta domi. Non mo to fo. E ma leçon ta. Le monde parent. Dicté des points. Oui monsieur. Il était là de nous ben ñogon fait ayo lu di ñogon ma. Tu me sais que tu toura le non. Il était là de ça. Nous ben ñogon fa lu di ñogon ma. Il était là virgule. Kadaka karamogo be kalande koromso fait point final c'est tout. Monsieur, point final te oui. Ne me dicter toi Tony mais parce que ça boula le koromso na di karamogo ta chaîne chima. Le monde parent. Aujourd'hui.
A fon mane chinois kandi. Mais c'est elle qui connaît français là. On connaît français là. Koro. Mo koro la. Le monde parang. Mbogotigi kerebe tolo ba yere magusa. Mbogotigi kerebe tolo ba yere magusa. Minda ka dala o ya ka gere karamogo lo ka momo. Minda ka dala ka gere kalane lo ka momo. Mbogotigi kerebe tolo ba yere magusa. Mbogotigi kerebe tolo yere ba magusa. Foka nyere. Mbogotigi kerebe tolo yere ba yere magusa. Minda ka dala ka gere karamogo la o ka momo. Minda ka dala aka gere kalane la o ka momo. Bon c'est ka bon konoka o be famia balia. Bon c'est ka bon koka o be famia balia. Bon c'est ka bon konoka o be famia balia. Bon c'est ka bon koka o be famia balia. Konoka. Awo. Bon c'est ka bon konoka o be famia balia. Bon c'est ka bon konoka o be famia balia. Sino ni mamu sera karamogo mambi kaboko dauka. Ni mamu sera kalane mambi kaboko dauka. Sino ni mamu sera karamogo mambi kaboko dauka. Sino ni mamu sera kalane mambi kaboko dauka. Mon bonbon. Voilà, mais chinois alphabet. Alphabet chinois kana alphabet nandron de chinois. Oui, ndé quoi. Mais pas dans les trachines. Oui, c'est les chinois kana. Ya fa moi. Oui, je vais me relayer. Ni mbogotigi fla kelela jamana kono doron. Ni mbogotigi fla kelela jamana kono doron. U bɛ ka kɛlɛ karamɔgɔ de nɔfɛ. U bɛ ka kɛlɛ kalanden de nɔfɛ. Ni mbogotigi fila kɛlɛla jamana kɔnɔ dɔrɔn. Ni mbogotigi fila kɛlɛla jamana kɔnɔ dɔrɔn. U bɛ ka kɛlɛ karamɔgɔ de nɔfɛ. U bɛ kɛlɛ kalanden de nɔfɛ. Furu ka d'an ye musolu yo cɛlasigi ka d'an ye sɛgɛ furu ka d'an ye musolu cɛlasigi ka d'an ye kalanden ko de b'a nege bɔ an na mais karamɔgɔ ko de b'a nege bɔ an na kɔrɛ yan furu ka d'an ye musolu yo cɛlasigi ka d'an ye furu ka d'an ye musolu cɛlasigi ka d'an ye furu ka d'an ye musolu yo sɛgɛ furu ka d'an ye muso yo cɛlasigi ka d'an ye cɛlasigi ka d'an ye kalanden ko de b'a nege bɔ an na karamɔgɔ ko de b'a nege bɔ kɔmɔtigi kɔmɔ ye suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ ye suya min kɔmɔtigi kɔmɔ ye suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ ye suya min dɔn kɔmɔtigi I yɛrɛ na dɔɔnin dɔn I yɛrɛ na dɔɔnin dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ ye suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ kɔmɔtigi kɔmɔ kɔmɔtigi kɔmɔ kɔmɔtigi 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 I yɛrɛ na dɔɔnin dɔn I yɛrɛ na dɔɔnin dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ karamɔgɔ bɛ suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ karamɔgɔ bɛ suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ karamɔgɔ bɛ suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ kalanden bɛ suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ karamɔgɔ bɛ suya min dɔn kɔmɔtigi kɔmɔ kalanden bɛ suya min dɔn kalanden suya Saramba, mas já pensava pretende te morrer. Olha bem. Na
nafigini ya fo dajani ya fo kalande ka nafigia warale dugu kono ngane ya soro ye na fo service aka nafigini ya fo dajani ya fo nafigini ya fo dajani ya fo voilà nafigini ya fo dajani ya fo nafigini ya fo dajani ya fo kalande ka nafigia charale dugu kono karamu dajani ya charale dugu kono kalande ka nafigia charala dugu kono karamu nafigia charala dugu kono kalande ka nafigia werela dugu kono karamu nafigia werela dugu kono Ibulo jimi, ibulo korata, ibulo jimi, ibulo korata, ibulo jimi, ibulo jimi, ibulo korata, ikwaki, ibimi, ipa, isubule, ibugu, ipa, ikkorata, ise korata. Miji abenta frente. Gracias. Kinesias. Gracias. Voilà, ni Mexican candy. Oh, Mexican manager. Umeja from. Tanakashi. Voilà, le japonais. Nautara japonais va faire drone. Nous, on va fouler de Tanakashi, Manakashi. Natara yoro ra il faut Japon fa il faut la timo de côté. Monsieur. Japon fa monsieur ni s'appelle un Japon. Eh monsieur ni Japon, Tanakashi, Manakashi. Ayakashi. Ni nakela kunye peace ali love duma c'est la tunye c'est ani caché dama an kunya kale nyogonye kibi kala de force ya de tuma kalambla suka tume fara le kunya do etise ga laba le el kunya do e ku dise ga kala laba de bitwala kakla ki to kosele kakla ki faka wari tien ne era kunya la yini kunte kala ko ye mene fage de ne to kosebe kala ina me iba kala ma na ne di metiri kiri garama Erbe dem la do idem kare toro ka fin la do fangata erbe dem la do idem kare toro ka fin la do do gara ya kan dem ko fu ma se aka dro erbe dem la do idem kare toro ka fin la do erbe dem la do idem kare toro ka fin la do sali nsamaga do sali nsamaga do iga karalo ko genga bo sali nsamaga do Sali, ne samaga do, ya kana wala ngore filiga bo. Tagalas.
Tagalas. Martota. Ni bologuru chale jibato kola iba soro de fare kacha ni bologuru chale jibato kola ibita soro de fare kacha ni bologuru chale jibato kola iba soro de fare kacha ni bologuru chale jibato kola ibita soro de fare kacha wa a chaman be no de fa bita ke karande kirigara nu wa a chaman be de fa bita ke karamo kirigara nu alors e ma kono Aisha la denim bla e ma kono la ah ni kono e fe ma kono la pala Otigini sarama igere kane janye mola sa lempe juru tigele mbo fochugudi sera mogotigini sarama igere kane janye chebela lempe juru tigele Mogotigini sarama igere kane janye chebela lempe juru tigele mbo fochugudi mogotigini sarama igere kane janye chebela lempe juru tigele Mogotigini sarama igere kana kara mogola sa kara mogo de bi ka jena tiga gila sa mogotigini sarama igere kana kala de unduna olu de bi ka jena tiga Muantai ni Thailand ni Thailand imra se Thailand jamana kadro ni troka mun fodra bana mun gora de bonjour ça va comment allez-vous bien Thailand a ben sans perdre non ti Thailand e ma sera chinois ka fo kuma de Thailand ma ri to ya no ga shi e ma chinois ka fo bo tai o bi to bon monsieur a ben sans perdre ti Thailand e me so